Falai, bamananw ko n'i fila y'i da tulon na a b'i da sɛbɛ la sabu tulon tɛ o sɛbɛ de bɛ yen ɲɔgɔlɔnbɔlaw ko min ye ɲɔgɔlɔnbɔ ye ko a ɲɔgɔnna manamana ko tɛ fala ye ko nka ko manamanama tɛ se ka ɲɔgɔlɔn bɔ dɛ sɔgɔma in na Coupe d'Afrique farafinnaw ŋanaw ka kɛnɛ fala ye min sigira sen kan kabini san 1558 san ni a daminɛna ni jamana 3 ye ɲinanta tun ye jamana 24 ye ndolatan 152 kɔfɛ ka ko bɛɛ lajɛlen ta ka u bɛɛ lajɛlen sɛgɛ 52 kɔfɛ bulanta 52 kɔfɛ fala ye ka ko bɛɛ ta k'u sɛgɛsɛgɛ k'u jateminɛ k'u lajɛ ko tulonkɛ ti foyi ye ni tulonkɛ tɛ ko nka ko sɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ de b'a kɔrɔ munna nin waati in na min ye Marokokaw ka gazonw ye gɔngɔn na dali daminɛ olu ka fala ye Mali fasoba jamanaba in nin tɛ jalakili waati ye nin tɛ tɛnɛgelema waati ye fala ye farikolo ɲɛnajɛ tulonkɛ t'a la namara t'a la n'i bɛ se i bɛ se o dara kɛnɛ kan tɔnw fɛ tɔn minnu y'u ka se yira ka sɛbɛ yira ka baaraw kɛ fala ye jɔn nin ye k'o bɛ taa so jɔli daminɛ sanfɛ ka jigin duguma fala ye a san 10 ye nin ye anw fɛ yan duguma balɔntan donna ngalama na maa minnu bɛ yen ni santuru b'u bolo maa minnu bɛ yen n'u bɛ denmisɛnninw dege ndolantan na maa minnu bɛ yen n'u ka wari bɛ don ndolantan na olu bilara kɛrɛfɛ ko minnu ko ko balɔntan ko a b'olu balo an y'a ta k'a d'olu ma k'an sigi k'u filɛ fala ye n bɛ maaw hakili lajigin Faransi n'a ka faransiya fala ye a ko goyara an ye cogo o cogo a ye ɲumanw kɛ an fɛ yan balɔntan dɔ tun bɛ anw fɛ yan u tun b'a fɔ ma ko tournoi de l'amitié Salif Keita de y'a ŋaniya siri k'a bila sen ka fala ye a kɛkun tun ye min ye dugumana na denmisɛnninw bɛ balɔn ta bɔlɔn kɔnɔnaw la k'o ɲumanw sugandi ka na ni u ye u ka se ka kɛ ka équipe nationale dɛmɛ baara in kɛlen ka ɲɛ Bamakɔ kin bɛɛ donna a la sabula bɛɛ tun bɛ dula tigɛ i ka carré kɔnɔna na bɛɛ tun b'i cɛsiri bɛɛ b'i fasa ja fala ye o nana wolo mun na Faransikɛw ka coopération française yɛrɛ nana kubu da Bamakɔ kin commune 6 bɛɛ lajɛlen na fala ye a kuncɛli tulonkɛw commune kɔnɔna na minnu mana se sɔrɔ olu fana bɛna tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ Omnisport ni Maodo Konate la olu bɛ ndolanci kɛ o fana ka ɲuman bɛ ɲini denmisɛnnin ɲuman bɛ ta o la ka taa di jamana ɲɛmaaw ma u k'u lajɛ fala ye o kɔfɛ Mali kɔnɔna na mun nana sigi sen kan n'i tun ye tɔn o tɔn ta Mali kɔnɔ k'o ye tɔnba ye fala ye i tun bɛ ndolantan na cogoya 3 sɔrɔ a kɔnɔna na i b'a mɛn u da ko Esad Mini Esad Kade Esad Junior ka se ka taa se min ye Esad Senior ma o kɛkun tun ye mun ye fala ye minimu olu tun bɛ baara kɛ min ye ndolantan na denmisɛnnin fitininw olu bɛ ndolantan kɛ n'o ye minimu ye olu mana kɔrɔbaya dɔɔnin u bɛ kɛ kadew ye olu bɛ bɔ la ka kɛ junior ye fala u bɛ sɔrɔ ka équipe ba sɔrɔ fayi o tun bɛ joliba la Gilles tun bɛ stade la Real la mɔgɔ caman tun bɛ yen Sambala ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen fala ye ninnu tun bɛ denmisɛnninw lamɔ duguma Sedina Ja Badlabugu Blasar Burapele kelen i tulo bɛ Burapele min na nin ye tan Burapele ye joueur baden de dilan fala ye dugumana na ka di Mali équipe ma n'i y'a ye bi o tununa o tiɲɛna ɲɛmaaw y'u bolo bɔ a la hakili la kubu dɔ tun bɛ yen a tun bɛ fɔ o ma ko coupe de martyrs a tun bɛ ekɔlisow bɛɛ bila ɲɔgɔn na hali lycéew bɛɛ bila ɲɔgɔn na ndolantannabaw tun bɛ ta o fana kɔnɔna na ka di jamana ma fala ye k'a kɛ ɲɛjɛyɔrɔ ye o nana bɔ yen pewu u nana ni mun ye u y'a kɛ ko assemblée nationale président ka kupu fala ye kupu misɛnninw caman tun bɛ da kadew ye juniorw ye ani espoirw ye nin bɛɛ nafolo bɛ di bi CAF ni FIFA fɛ fala ye nka anw tɛ ka o baara kɛ an ka sira tɛ o mɔgɔw la minnu b'o baara kɛ ka centrew sigi ka fɛnw kɛ u de b'u débrouiller u yɛrɛ ka wari ɲini u yɛrɛ ye ka tila tuguni k'u fililen to kɛrɛfɛ Mali championnat national équipe joueur kelen tɛ yen k'a bɛ équipe nationale la a tɛ yen n'i y'an ka équipe nationale ta fala ye san 2000 ou san 1994 san an bɛ taa Coupe d'Afrique la tuma min professionnel cayalen Mali équipe la a cayalen ba dɛ a tɛ tɛmɛ 4 kan a tɔ bɛɛ lajɛlen tun ye mun ye sodenw i bɛ Ousmane Farota ta Ablaye Traoré Pokер dɔgɔnin dugutigi Sulemani Sangare Yatuma Diop Bɛnkɛ Ala ka hinɛ a la ale ni Basala ka taa fara Modibo Sidibe ka polisikɛ n ka tɛ kɔrɔ Modibo Sidibe premier ministre ma dɛ Modibo Sidibe polisikɛ fala ye ninnu de tun ye équipe dulonmabaw ani Sulemani Sangarew ka taa fara Ferdinand Kulubali
Ousmane Soumano ale ni Sekou Sangare olu tun y'an ka professionnel ye Fala ye. Équipe entraîneur tun ye Mari Keyita ye malien don. Ɲinan Coupe d'Afrique yɛrɛ ye mun yira an na. Équipe 4 mun tora tulon laban na Fala a bɛɛ tɛ yangaw ye. N'an b'a fɛ ka taa ɲɛ, n'an b'a fɛ ka ɲɛ sɔrɔ, an ka bɔ ɲɔgɔn namara ni ɲɔgɔn turugu la Fala ye. Wala min yɛrɛ bɔra ka k'an fɛ yan sisan o bɛ misali bɔ. Bavier sigili Mali Fédération kunna siɲɛ 2 na Fala ye. A sigira namara kan, a sigira sariya sɔsɔ kan, a sigira sɛbɛn sɔsɔ kan. A laban maa kun bɛ mun fɔ don o don mɔgɔw ye u yɛrɛ nana ka n'a ye ko Fédération Mali secrétaire général min bɛ papier baara kɛ ka championnat organiser ka compétition bɛ organiser Fala ye ko papier tɛ a la. O kɔrɔ bi ne min jiginna ka taa deuxième division na n'o secrétaire général y'o papier signé n bɛ se ka wuli k'an jɔ kiiri la k'a fɔ a ye n ka hakɛ jan sabula a fɔra ko papier t'a la. Nin ye kumasuliko ye dɛ. Yɔrɔ ni papier kɔni tɛ secrétaire général la a ka adjoint kɔni kuma tɛ o. Bureau min yɛrɛ sigira dun o bureau yɛrɛ dun ɲɛmaaw u k'u ɲɛsin farikolo ɲɛnajɛ Fala ye. Jamana nafolo de bɛ don a la wa ale de ka di maliyɛnw ye bi. Ni sɔrɔdasiw yɛrɛ bɔra yen fɛn kelen bɛ ko maliyɛnw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a la o ye ballontan ye. Donc an b'a ɲini u fɛ Coupe d'Afrique a ye misali caman di. Fala i y'a mɛn ko i ɲɔgɔnna buru fiyɛra tɛ i da muso yɔrɔ de sɔrɔ. I y'a mɛn ko i ɲɔgɔnna mori tɛ i ɲɔgɔnna karamɔgɔ tɛ i ka kilisi ka di i bɛ se dabali la i bɛ se nin na o k'a sɔrɔ mɔgɔw b'i bolo kɛnɛ kan fɔlɔ minnu yɛrɛ bɛ se k'u jɔ ka dɔ kɛ. Dɔ de bɛ fara dɔ kan nka fɛn tɛna ten k'a sɔrɔ e tɛ se fɛn na dɛ. Jamana si tɛ Fala ye k'i bɛ Coupe d'Afrique ta n'i ma labɛn kɛ san 10 Sénégal ye labɛn kɛ an bɛɛ lajɛlen ɲɛna yan. San tɛmɛna hali a ma mɛn Sénégal ka cadeau u ka junior u ka senior u ye farafinna coupe bɛ ta mun na parce que u nana ka na anw ka jamana baara kɛ cogo la ka taa k'u fɛ yen. Bɛɛ lajɛlen y'a ye. N'an ma tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna ko dɔw bɛ yen mɔgɔ dɔw b'a kɔnɔ olu n delila ka nin kuma f'i ɲɛna Fala ye. Jamana ka degun i b'a bɔ yɔrɔ ɲini yɔrɔ o yɔrɔ si tɛ hakɛ dɔrɔn de don. Mɔgɔw bɛ yan bi centre danaya ninnu centre denmisɛnnin minnu bɛ yen bi centre CSK ninnu minnu filɛ nin ye Wɔlɔfɔbugu ninnu kɔnɔna na Donald ninnu n'u ka AS Bamakɔ kuraw u tɔn caman de bɛ si bɛɛ lajɛlen kɛ baara la Fala ye. Wari tɛ d'u ma foyi tɛ d'u ma wari min bɛ n'u tɔgɔ la a bɛ taa min farikolo ɲɛnajɛ denmisɛnninw ka bolofara bɛ a la fédération kɔnɔ wari min bɛ na a la ka bɔ FIFA ni CAF la a bɛ taa min mun bɛ baara bɛ ka kɛ n'a a ye championnat cadet tɛ yen championnat minime tɛ yen championnat junior tɛ yen championnat espoir tɛ yen espoir yɛrɛ ka jugu n'a tɔ bɛɛ Fala ye an ka espoir entraîneur n'a joueur bɛɛ lajɛlen bɔ kɔ kan an tɛ maa kelen dɔn u la k'an k'a kɛ ten k'o de ka ɲi maa bɛ ta ka wari ta ka d'o ma Fala ye o ka yaala diɲɛ fɛ ka taa lajɛ ni maa min tɔgɔ ni Mali tɔgɔ bɔlen a bɛ Mali dɔn sa o a delila ka se Mali la sa a ma deli ka se Mali la o ka taa yaala ka t'o ɲini n'i ma ɲɛ k'i b'o kɛ o k'a sɔrɔ i yɛrɛ fɛ yan soubassement min b'i bolo i hakili b'o la fɔlɔ a bɛ ka wari min don o ma dɛ a y'o wari kɛ ka yan championnat organiser ban ninnu denmisɛnnin dɔw ka coupe Fala ye walahi k'a daminɛ a premier tour la fo ka taa se a laban ma miliyɔn 1 tɛ don a la maa bɛ se ka miliyɔn 4 ta ka di dɔ ma kalo kalo ko ka taa joueur ɲini k'a sɔrɔ aw yɛrɛ fɛ aw tɛ ka baara kɛ championnat Mali la ta i k'a lajɛ Fala ye i k'a jaabiw lajɛ i ka ballontan kɛcogo lajɛ i ka denmisɛnninw kɛcogo lajɛ ninnu bɛ ni ballontan kɛ i bɛ tila ka t'u sɔrɔ sɔ feerelaw ni buru feerelaw de kɛrɛfɛ tuguni cɛ y'a fɔ ɲɛna ko walayi ko carré kɔnɔ droite Fala ye denmisɛnnin minnu bɛ se ballontan na minnu b'a ɲɛdɔn minnu ka di mɔgɔw ye hali a dɔw somɔgɔw tɛ se ka surafana tobi ka d'u ma nka kɛrɛfɛmɔgɔw de b'a fɔ karisa na dumuni kɛ anw fɛ yen i kana tilelafana dun ni tilelafana dun waati sera i ka na ni surafana dun waati sera i ka na yaasa i ka se k'i ka ballon ta i fɛrɛ ma e ye olu to yen joueur joli bɛ yen k'olu gɛnna ka bɔ équipe nationale parce que k'u ni fédération ɲɛmaaw tɛ bɛn Fala ye ala ma kiiri tigɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ɲinan Amarita Fala ala ye jabaru masa ye koyi wahidun don dɛ donc sɔgɔmada in na nin y'an ka cadeau ye n'a ma ɲɛ ko fédération bɛna na sigi kura ye komi bɛɛ lajɛlen ye wala sɛbɛ Fala a kɛra ten koyi a maa 19 bɛɛ ye wala sɛbɛ hali Bavier u si ko k'u t'a la tuguni jɛnjugu kɛra laban kɛra ɲɔgɔn coro ye wa bi mun bɛ yen u k'a lajɛ farikolo ɲɛnajɛ maa b'a kɔnɔ u k'a bɛɛ wele
u ka waati ta u ka sɛbɛnw dilan maa si kana kɛ dɛnkɛrɛfɛ ye u ka candidature ko lajɛ k'a ɲɛ k'a sigi sen kelen kan falaye n'a banna maa si kana wuli kana i jɔ an da la ko a donna ta a bɔra ta tuguni i cira sɛbɛnw dilanni ɲɛna a kuma banna t'i sigi kɛrɛfɛ i ka san 4 wɛrɛ kɔnɔ n'i tɛ se i k'i bolo fila bɔ a la ɲɛmaaw k'u jɔ ɲɛmaa jɔyɔrɔ jamana ka nafolo min bɛ don farikolo ɲɛnajɛ la falaye ka sɛgɛsɛgɛ jaabiw ka lajɛ kow ka lakɔlɔsi wagati dɔ ka ta k'a di k'a fɔ ko ɲinan san in ani san wɛrɛ an k'an jɛ an ka qualifier nka an b'an labɛn dɔɔni fo an ka taa se an ka kɔkɔ an ka taa kupu ɲini baara bɛ kɛ ten de ka wuli tilegan dere fɛ ka na a ma fɔ e ɲɛna ko kungo taa don tɛ wuluden lamɔdon ye de n'i y'o labɔ n'i taara wara b'o fara a yɛrɛ ka dayirimɛw kan dɛ a b'i ka wuludennin k'a ka naji ye dɛ an bɛ sɔgɔmada in na taa da yan k'a fɔ ɲɛmaaw ye coupe d'Afrique y'an sɔn de sɔnna coupe d'Afrique ye se ni setigiya yira an na coupe d'Afrique y'a yira ko ni foyi tɛ yen i bɛ se ka min kɛ i k'i cɛsiri i ka se balontan na falaye balontan denmisɛnnin ɲuman ninnu bɛ Mali kɔnɔ dɛ o kɛlen a ɲuman b'an bolo wa dege karamɔgɔ min bɛna fana sɔrɔ sen walima ni dege karamɔgɔ kɔrɔ in bɛ to yen falaye a ka fɔ a ye a k'a ka baara kɛ tilennenya ni laadiriya kan maa si kana taa fɔ a ɲɛna nin lajouer nin kɛ tan ɲɛmaa foyi kana don a n'a hakilina cɛ a k'a ka baara kɛ a kɛcogo la parce que n'an ma fɛɛrɛ minɛ ko dɔw la ka fɛn dɔw don sariya la k'a labato an b'an si bɛ kɛ an tɛ nisɔndiya foyi sɔrɔ wa tant que u bɛ ka mɔgɔw tɔɲɔ dugu ma ka mɔgɔw halaki e bɛ se k'a faamuya falaye ko Mali fédération kɔnɔna na joueurs bɛ transférer club minnu y'u a baara kɛ olu t'a wari sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw de bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na joueurs la transférer ka taa wari dun e bɛ se ka lafiya sɔrɔ o la cogo di hali fédération bolofaraw sigili ni mɔgɔ mun ka don u tun b'o de sigi u y'a bɛɛ ci k'a bɛɛ k'u sagonafɔga ye kɔsa in na sɛbɛn mun taara fédération malienne de football fɛ falaye i b'a dɔn min b'a kɔnɔ u tun b'u si kɛ maa si tɛ se k'u wuli wulicogo foyi tun t'u la heureusement ko nana ni ko ye sababu filɛ nin sisan bɛɛ lajɛlen ka na ka na i bolo don a la bɛɛ ka jɛ ka baara kɛ sɛbɛn ɲɛnama ka sigi bɛn ka kɛ a ko la ne tɛ kɛ candidat yɛrɛ falaye ne sen t'a la dɛ ne bɛ n ta fɔ yan n ka bureau kɔnɔ yan ne tɛ kɛ candidat ye dɛ anw kɔni tɛ se ka kɛ candidat ye parce que n'i ma ɲɛ k'i bɛ kɛ candidat ye falaye fo tɔn ka k'i bolo fɔlɔ min bɛ première division na o y'a fɔlɔ ye ou bien i ka kɛ ligue dɔ balontan bolofara minnu bɛ yen n'o ye ligue 9 ninnu ye i ka k'olu dɔ maa ye walima i ka kɛ ndolatikɔrɔ ka maa ye walima i ka kɛ arbitre ka maa ye falaye walima i ka kɛ a tɔgɔ ye di farikolo ɲɛnajɛ balontanna kɔrɔw i ka k'olu ka tɔn dɔ kɔnɔna na olu maaw faralen ɲɔgɔn kan o jɛkulu dɛ olu bɛ fédération sigi falaye donc nin ye an ka kuma ye n'Ala sɔnna ma Gajaba Sise dɔgɔkun in na an n'ale fana bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ a ye nako caman kɛ a kana ɲɛfɔli kɛ nin ye ministre des sports ka cadeau tɛ nin ye sa parce que sisan fédération tɛ yen ale de b'a ka prérogative ta sisan ka FIFA la dɔnniya k'a fɔ ko ayiwa fédération t'anw fɛ yan han n'a bɛna fɛ ka min kɛ a tɛna an ka kuma an ka a sigi sen kelen kan donc ballon nin y'ale ka cadeau ye sɔgɔmada in na n yɛrɛ tɔgɔ b'a don a ka wuli k'i jɔ a k'a cɛsiri fereke fosi kana don a senkɔrɔ baara ka se ka kɛ ka ɲɛ